على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمل ما سلامو السلام عليكم كم أبدا نشكم من حلبي أني أنكر مغبا الحاج سليمان ترددو أمبا كرابين من كيشباكا أديكا مانغوتولا ألكان سابا ما بابلو. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام سفير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه الكرام وبعد مستمعين الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين أمي الله تعالى تندو كبركدا كولي يمندو أنسكو دمجرلا وكفي أنبان كالفا ومسابينا سبلا أتكالفتين وكفي أمي صلي كتدون فسمنتك نوي محمد صلوات ربي وسلامه عليه أمي الله تعالى دلي على كان فنا هرما يجي أن لاهرة أمي الله تعالى دلي لمن يعني ستراني غرجة يما على كادي أنام بدي إسلام وبلا جلما أمي الله تعالى دلي جمنا فتنة على كادوكا هرلا alaka kishidi fasoden bema Allahu kana shito jamfala alaka na shito namarala alaka laban ko mandama kanga kafu laban arjina kono alakra horoma kama salatu baraka kama salli ala Muhammad wala alhamdulillah rabbil alamin ikuma ambalmake anan karamgo ke no el hajj umar ki ta'ala fatugumi anga wala halisa am alakra katar hude ka sallallahu alayhi wa sallam okuma ya ira walante menena kafalakra kuma minana shisira sangoro babarka mai no aminatuye ayamine kata fabarka mai kaburu ira ala walisa anifa kaseka nyogonye kasoro hijabu be uni nyogonche sabula fabe kaburu kono alebe duguma kulu sanfe okuma ninkara alakra sangoro bara munun temena o hukmu kono ay dofo olula o kofe kuma minana sekina ka bo o ziyara la sekinto ay babarka man shudo o yasro bayin abin bugo tikinyata ani fulala ashima teme samuka ani duru nyugonaka o kofe lamu o la sekina kata alakra amokema noy Abdul Muttalib kuma minani lamun to aleka buluka ay hine ani makari chaman taka nyeshi alakrama fa kuma alakra welede ka fo adde nga kuma mina kira shi nasira sansegi ani kalo wolonvla ani kalo fula nyogona ani kletan alakra sallallahu alayhi wa sallam ammo kefene jiyato o kuma yani mo ke kafatu ale lamun seme adinke dola noy Abu Talibi noy alakra rafa balmake fakelen bakele o kuma o alakra lamun damine kabina alakra sansegi ani kalo fula ani kletan fukata alakra se santa ani fula ale tama dokene alakra kata shami jamana ka jako sirafe o yasura alakra be santa ani fula ani kalo fula ani kletan nyogona o kuma min bora o tama konona na andatura ola walante menuna kuma min alakra na shi sira santa ani duru kele do temena Quraishu ani ailan oluni nyogonche okuma alakra de kumbe o kalabiun mumbo kadi abina keuma okuma o kelen fina kera tukumi anda temena oka kuma mina krabba inasira samuga ani Abubakar tama doke kabo Makka kata Shami jako sirafe o yasura Abubakar be santa ani segi okuma o fana kenen ka min kera anda sira oma okuma o kenen de ka Abubakar radiyallahu anhu alliman yara alakra kan nabiyuma la sallallahu alayhi wa sallam wa yasru nabiyuma toy samu kan odila Abubakar ani damfenti se ka suma nin dine kono nana okuma ma Allah taala dili alaka fom yaliko nyumandi ama anga walante mene anjora alakra asamu ka olani Allah taala ka jen amena wuli alakra asamu ka ani duru munde kera ofenena sabula nya yira ka fo amete meni alakra ka barawiye ashufe dondoni fokata wati rana wati mini Allah taala yo latiga anye inshallah
ولو تدم بلبلي صلى الله عليه وسلم شيخ فزازي باف أنينا كما كان دولا أكون محمد الأهدى مقالة وحجة أكون محمد دي كاندا تمنين دو كما كان أني دلويا لا كتمدان فين بكا إكادو علي محمد علي دي كاندا باني لي كباي موي ما منو فيك سيرا جلي من نو إسلامي ديني وأصدق من يمشي على الأرض لهجة وما مدلك تاما دقما كل كوكا من تيتك يلندو كما كان كتم محمد كان به ختم سلك النبيين بهجة إكادو النبي مون تنجرو ودفرني على كرادي صلى الله عليه وسلم جولي من ديالا له القرب إكادو مسرون يكون بألا كري الدبا ملا من دون الورا كسرع مكان الدنفن توي وله الحب وإكادو كانون دو بألا كرانا الدبا ماتي دنفن فوي ما أكانو يسر ولا ناي أنوار المحمدية لجي على بايلانا كفو على كرا صلى الله عليه وسلم كما من الشيسرة ساموكا أن دورو وكما كوركرا أولا نوي على كرا أي تاما دوكي كتا جاكولا أمبا خديجة عليك النفلولا على كرا ني خديجة كدمسن دو دي تارانيوغن فينا بفوما مي سارة وكما أو خديجة على دي فاي خويلي دوي ميني أسادو دين وكما Khadija ya ka demseni mblanoy may saray an alakra ka tama ke nyogon fe jako sira fe alere Khadija tukan na fulula kuma mina nu sira basura noy iraki o sugula ka beseli bakalo kle ta annan doma alakra sallallahu alayhi wa sallam ajigina jirishun dokoro o yasuro yahudiya murido be abe fama nustur o yahudiya murin ye alakra sigilen o jirishuin koro ayakal alala kuma shi masiginin jirishuin koro isa kofe fona kara nabi yumanye okuma aleko wasikatala nin chemin flenin jirishuin koro ninde ni mantoyin nabi yumay o yasuro yano kake mai sara kumetoka yelike alakra la sallallahu alayhi wa sallam kliblin koro ibasoro kabasembe ka yala alakra nofe ka alakra sumadu kasura makani chetowye ni yasoro alakra shibi samuka ani duru odela busuri ba fu anyana hamziya kononana ako wa ataha ikado maysaratu nana amba khadija ma ay munfaye annal ghamama ako khadija to anga tama sira fede na maysaratu kumito kaye kabasembe katama wasarha jirishun fene olubete ku jeke kuma minene alakra sira uma adallatuhu minhuma afya'u kununu flakumbeto ku sumadi alakrama nabe katama nikle fariana kabasembe na jo akuna nasuru na jirimina kle kafane jirim ba shuli ninga jeken ka sumada alakraka okuma kuma minene meysara in lakale khadija wara'atuhu khadija yere nana jatemina ke hakli jatemina na dusukun jatemina na famuya jatemina na anana yelike alakrala atoka alakra abisna alanye oy alanye sira kenfensen danye wa zuhuda alakra akele no ka kodo jiena ninga nyeshin la harama wal haya'u alakra be maloya oy maloya daye fihi sajiya kununu kunye tabi abelebelu ye mimbe alakra la kuma min amba khadija yin joko banunu yin ce bayina fada'atuhu ila zawaji okuma alakra wele kata ayira kun furulima wama ahsanu ma akofem bakon nyelike yablughul munal azkiya'u mimbe hakli dumon se ukanata dama okuma nin jakoyin kofe alakra sallallahu alayhi wa sallam ay khadijatu furu ni kalofla ani klemuga ani duru jakoyin kofe o yasru amba khadija ashibi sambinani alakra shibi samuka ani duru nga amba khadija ale da ya yere kundi alakrama okuma alakra kunyin fo abina kawye ubora nin don hamza be uchela unana do amba khadija faka noy khuwailid bun asad okuma wi khadija tu nyini alakra sallallahu alayhi wa sallam ay khadija tu furu nin jakoyin kofe ni kalofla ani klemuka ani duru odela sheikhu fazaziku arafna bihi
anna abidu mashi'atin anw y'a dɔn ni Muhamadu sababu de ye k'a fɔ a ye Ala de ja anw kɛra Muhamadu ka jɔnw ye a ye Ala ja anw kɛra adamadenw ye n'a kun ye Ala ja a bɛ se k'an kɛ baganw ye a bɛ se k'an kɛ saga ye a bɛ se k'an kɛ misi ye nka a ye Alahu Taala ja an kɛra adamadenw ye ni ka tila ka an kɛ Muhamadu mantonw ye atharna bihi lil ghaibi kulla khabi'a ko dogolen fɛn o fɛn n'o de tun bɛ manton tɛmɛnenw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn ko anw yengera o ko dogolen bɛɛ lajɛlen kan ni Muhamadu sababu ye munihina bihil arbaha ghayra nasi'a i k'a dɔn anw sɔnna ni Muhamadu sababu ye tɔnɔ caman na tɔnɔ min yɛrɛ ala ma yakaruya ka lahara kɔnɔ koyi an y'a tɔnɔ dunni daminɛ diɲɛ kɔnɔ ya hatatna bihi a'ba'a kulli khati'a an ga fili jurumu doni giri nunu i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen tusera ni Muhamadu sababu de wa man qaddama al mahbuba a ko ni maa min ye i kanu ɲɔgɔn bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ ay kana bin nujihi siga t'a la e bɛ danganiya sɔrɔ k'a fɔ e bɛ ɲinyɔrɔ sɔrɔ o ko in na o kuma an ba Khadija a ye kanu ɲɔgɔn bila fɛn bɛɛ ɲɛfɛ n'o ye Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam o kuma o ciden belebele in ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan rasulullah ale ciden ba in ale de ye wajuli kɛ ni ka ladili kɛ ni bamusow ye k'a fɔ an ka bamusow an k'u minɛ ni hɛrɛ minɛli ye o kɔfɛ an ka hakili to bamusow la alakira ye mun fɔ an ye sallallahu alayhi wa sallam ako inna allaha haruma alaykum uquqal ummahat Allahu Taala y'a kɛ haramu ye aw danfɛn kelen-kelen bɛɛ kan aw kana kɛ dangadenw ye a bangebaa musomanw na wa wa'adil banati Allahu Taala y'a haramuya aw kan aw kana denmusow ɲɛnɛma su don maloya ni fantanya ɲɛsiranya kama wa man i hati Allahu Taala y'a bali aw ma aw kana fɔ a ye na ni aw ta ye a ye na n'a ye an ka Ala dɛmɛ nka e yɛrɛ tɛ dɔrɔmɛ di ka Ala dɛmɛ Allahu Taala alakira an bali o la o kɔfɛ alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko a kɔnɔ aw ye n y'a mɛn u y'a fɔ laseli tɛ kuma min na k'an k'an yɔrɔ ma janya ka bɔ ninnu na o kɔfɛ k'an kana nafolo tiɲɛ wa an ka ɲininkali lankolonw dabila minnu bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ don mantonw ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn nin ye ladabu belebele jumɛn de ye tan yabna Abdullah ya Abdullahi denkɛ nin ye jogow la belebele de ye e adamadenyaw la karamɔgɔ la belebele la n'o ye Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam togo jumɛn Khadijatu tɛ e bila kanu ɲɔgɔn bɛɛ ɲɛfɛ siga t'a la wajibi do Khadija a ka e Muhammadu kanu bila kanu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ mun kama sabula Allahu Taala ye an fa Adama dantogo di e Muhammadu ma ni ka Sisa ka dɔnni di e Muhammadu ma ni ka Nuhu ka cɛfarinya di e Muhammadu ma ni ka Ibrahima ka Ala teriya di e Muhammadu ma ka Ismaila ka nɛnkun di e Muhammadu ma ka Ishaqa ka jɛn di e Muhammadu ma ka Sɔlihu ka nɛnkun faranfasiya di e Muhammadu ma ka Lutu ka kodɔn di e Muhammadu ma Yakuba ka nisɔndiya ni Yusufu yeli ye ni k'o di e Muhammadu ma ka Musa ka kɛlɛcɛ gɛlɛya di e Muhammadu ma ka Ayuba ka sabali di e Muhammadu ma Yunusa ka alabato k'o di e Muhammadu ma Yushaw ka jihadu k'o di e Muhammadu ma Dawuda ka tanga k'o di e Muhammadu ma Daniyali ka kanu k'o di e Muhammadu ma Iliyasa ka bonya k'o di e Muhammadu ma Yahya ka tanga k'o di e Muhammadu ma Isa ye diɲɛ toli min kɛ ni k'a ɲɛsin lahara ma ni k'o di e Muhammadu ma ka sɔrɔ ka e Muhammadu ta ka e su nabi ɲumanw jogo dana ka bɔ koɲɛ min na ni ka sɔrɔ o koɲɛ yɛrɛ fɛnɛ bɔra e Muhammadu de la sallallahu alayhi wa sallam ya qaida al muslimin al azam aslamu dajur samabaw la belebele i k'a dɔn e de bɛ ka ladili kɛ ni musow ka hakɛ ye k'a kɛra haramu ye aw kan aw kana kɛ dangaden ye aw bangebaa musomanw na aw kana a denmusow ɲɛnamaw su don aw kana fɔ maaw ma a ye nana aw ta ye a yɛrɛ ta tɛ sɔrɔ n y'a mɛn u y'a fɔ laseli tɛ kuma min na hɛrɛ tɛ kuma minnu na k'an ka nin dabila an ka ɲininkali lankolonw dabila minnu bɛ kɛ sababu ye ka fitinɛ wuli mantonw ni ɲɔgɔn cɛ an ka nafolo tanga an kana nafolo tiɲɛ sabula nafolo ye danaya de ye o kuma nin ye jogobaw de ye minnu bɛ alakira la sallallahu alayhi wa sallam limadha la tuqaddimuhu Khadija mun de kama Khadija tu tɛ alakira bila ɲɛfɛ ala kulli mahabubin kanu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ mun de la Khadija tu t'o kɛ ya habiballah ya Allahu Taala kanuya
kayfa tarqa ruqiyaka al anbiya'u yasama an matawalataha sama'u tuko jume cidenw jɔyɔrɔ bɛ se ka tɛmɛ muhammadu jɔyɔrɔ sanfɛ i k'a dɔn e de ye sankaba ye kɔrɔta la sankaba tɛ sankaba min sanfɛ innama mathalu sifatika linnasi i k'a dɔn cidenw ye muhammadu mankutuw de misaliya di adamadenw ma kama mathala nujumal ma'u i komi ji bɛ dolow misaliya di cogo min n'i y'i kun biri ka ji lajɛ i bɛ dolo y'a kɔnɔ nka tiɲɛ yɛrɛ la dolo tɛ ji in duguma a bɛ sanfɛ o tuma cidenw ye misaliya di ten de anta misbahu kulli fadlin fasamantiya bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan fitinɛ yelen kelen min b'a la o ye muhammadu de fama tasduru illa an daw'ikal adwa'u nɔrɔ tɛ bɔ foyi la yelen tɛ bɔ foyi la fo a k'a sɔrɔ o bɔra muhammadu ka nɔrɔ n'i ka yelen de la o tuma mun de la khadijatu tɛ muhammadu bila kanu ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ nin ka sɔrɔ allahu taala de muhammadu kanuba ye o muhammadu in de bɛ tila k'a fɔ i k'a dɔn ala dɔn o ye ne muhammadu ka nafolo kun ye hakili ɲuman o ye ne muhammadu ka diinɛ laseli ye ala kanu o ye ne muhammadu ka sipasuma ye ala nɛgɛminɛ o ye ne muhammadu ka yɛlɛngafɛn ye ala kosuma o ye ne muhammadu ɲɛnafinbɔbaa ye danganiya ala danganiya o ye ne muhammadu ka damandiŋɛ ye ka fujunu diɲɛ kɔrɔ o ye ne muhammadu jɛɲɔgɔn ye dɔni hakika o ye ne muhammadu ka kɛlɛmina ye sabali o ye ne muhammadu ka birifini ye diɲɛ o ye ne muhammadu ka ganima ye k'an mako jɔ alahu taala la ka danfɛn bɛɛ ka dɛmɛ to ye o ye ne muhammadu wasofɛn ye wa ka ɲɛsin lahara ma ni ka diɲɛ to ye o ye ne muhammadu ka meci ye danganiya o ye ne muhammadu ka fanga ye tiɲɛ fɔ o ye ne muhammadu soronalidonba ye i k'a dɔn alabato o ye ne muhammadu danbe ye jihadu o ye ne muhammadu joko ye wa i k'a dɔn ne muhammadu ɲɛnafilɛli sewa kɛra seli de la o kuma togo jumɛn khadijatu tɛ nin cɛba in bila cɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ togo jumɛn khadijatu tɛ nin cɛba in kanu ka tɛmɛ kanufɛn bɛɛ lajɛlen kan nin ka sɔrɔ muhammadu de dabama y'i wele a ko muhammadu i bɛrɛ bɛrɛ i bisimila nin ka tila k'i wele ka i gɛrɛ a yɛrɛkun na ka i sɔn fɛn na min ma kɛ danfɛn foyi ye kayfa la tuqaddimuhu khadija mun de la khadija tɛ nin cɛba in bila kanu ɲɔgɔn bɛɛ ɲɛfɛ nin ka sɔrɔ o muhammadu ale de ye tiɲɛ ye wa anta ishraqul huda kanda o fitinɛ yelen bɛ bɔ muhammadu de la walakal kitabu gafa dɔ bɛ muhammadu bolo n'o ye kuranɛ ye alkhalidu sofahati min ni a kɔnɔ sɛbɛnfuraw kɔnɔ kuma dumelen don fo ka taa se diɲɛ wuli ma o tɛ touché alhaqu anta ni be tiɲɛ ɲini tiɲɛ ye muhammadu de ye man yaqsidi dunya bi ghayrika ma o ma ni e diɲɛ kɛrɛnkɛrɛn ni ka diɲɛ ɲini ni ka muhammadu sen bɔ o la yalqahatiha diɲɛ be kunbɛ ɲɔgɔnya ni yaada de ye wal ahwali diɲɛ be kunbɛ ɲɔgɔnya ni jawuli cɛjuguw de ye wa zulumati ani filibantiya dibiw ni ye diɲɛ sɔrɔ ka sɔrɔ muhammadu t'a la foyi t'a kɔfɛ ni yaada ni jawuli ni filibantiya dibi tɛ o kuma an bɛ alahu taala deli ala ka an sɔn ni muhammadu hɔrɔma ye o kuma an lamɛnli jamakulu an bɛɛ lajɛlen welelen do bi kana furusiri kɛnɛ dɔ kan o ye jɔn ka furusiri ye tiɲɛtigi ka furusiri min ye danayamɔgɔ ye a bɛna muso jumɛn furusiri muso min y'a yɛrɛ minɛ n'a tɛ jɛnɛya tɔ dɔn kɛ fɛn ye ni musow la sanuman don yala tiɲɛtigi danayamɔgɔ bɛ yen min ma kɛ ni muhammadu ye wa est-ce que muso bɛ yen min ka sanu a yɛrɛ kun na a ka sanu a bɔkolo la a b'a yɛrɛ minɛ a tɛ jɛnɛya dɔ kɛ fɛn ye min ma kɛ ni khadijatu ye wa o tuma an bɛ nin cɛba in ani nin musoba in ka furusiri kɛnɛ kan ya an lamɛnli jamakulu bi ye muhammadu ka don ye ani khadija furusiriw la belebele diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye min dɔn furukɛw la belebele ale de bɛna furumusow la belebele ta nin furusiri in kɛnɛ kan dunungosi kun tɛ yen dɔnkɛla kun tɛ yen nka
yananga ta Khadijatu ka so an ga jɛ an ga taa an dusukun kanuba ni Khadija dusukun kanuba ka so n'o ye Muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ka kɔn furusiri ɲɛ ni sanga ye a sigilen bɛ Abu Talibi ka so kɔnɔ. Abu Talib a nana a sigi a balimakɛ den kɛrɛfɛ n'o ye Muhammadu ye. A ko a balimakɛ den ma a ko yan balimakɛ den e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ne Abu Talibi si janfara wa n ka nafolo ka dɔgɔ nafolo bɛrɛ tɛ n bolo i yɛrɛ ɲɛ b'a la kɔlɛ fɛnɛ ka ca. O kuma waati ye ne Abu Talibi kin n'a ɲin ye o kuma ne b'a jigiya i ka wuli i ka taa Khadijatu yɔrɔ walisa i ka baara kɛ a ka nafolo la an k'an yɛrɛkun dɛmɛ ni o ye. Kanda cɛriba funiseriya baji a ka jaabi kɛra mun ye ni k'o lasegin a binakɛ ma n'o ye Abu Talibi ye. Alakira ko ya ya ne binakɛ ne tɛna se ka taa Khadija yɔrɔ a dɔw la Khadija yɛrɛ bɛ ci bila ka na ne Muhammadu ma. Sabula nafolo mako bɛ danayamɔgɔ de la nafolo mako bɛ dɔnikɛla de la nka n'i ye dɔnikɛla kɛlen ye k'a ka gafa meleke ka taa nafolotigi ka da la barika t'a ka dɔni na. N'i ye danayamɔgɔ ye boliboli ni cococo la nafolotigi nɔfɛ ayi danaya in de birilen don sanfɛ nka danayamɔgɔ tɛ. Nafolotigi bɛ danayamɔgɔ wɔgɔbɛ k'a bɔ wo kɔnɔ walisa a ka baara kɛ a ye. O kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam ay Abu Talibi jaabi na nka lamɛli jamakulu ni Alakira kun wulila ka taa Khadija fɛ n b'a fɛ an ka baara kɛ nafolo in na ɲɔgɔn fɛ i kan ta baara la o kun tɛ kɛ jogo ye an bɛ min jalaki se Alakira ma sabula e ni ne waati bɛɛ an bɛ ka demandiw don yɔrɔ la kuma dɔ la fɔ dɔw b'an ka demandiw meleke k'a bila pupɛli kɔnɔ n'an y'an kɔ don ko karisa nege bɔra nka est ce que an bɛ jalaki o la ni Alakira kun taara Khadija yɔrɔ n b'a fɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i ka nafolo la i kan sara o kun tɛ lebu ye min bɛ ta ka sin Alakira ma nka Alakira m'a yɛrɛ ni dege abadan a ka nafolotigiw ka bonda kɔnkɔn u ka nafolo nɔfɛ sabula ale cidenba in de y'a fɔ a ka nabiɲuman dilen kɔfɛ a ma. ومن قعد إلى غني لينال من مالي فقد ذهب ثلث ديني ما من اتري سيغي بانا دو دالا ولسا اكا كي بانا او كان نفولو لا نمبراني يروكو ني كالونتيكا ني منافقيا كان كيكا دو كيكا دين كلان سابانا فلاتارا اوكما انا كودونوكو لا تخضعن لمخلوق على طمع إكاني يدكم مجكين دانفن دوي نفلكون نتاكما فإن ذلك نقص منك في الدين إكادو نوكر أبيك الدين دينك شئبولو منا لن يقدر العبد أن يؤتيك خردلا جون تسك جاي كسن يغنى ديما نوي مسقال ذراتي إلا بإذن الذي سواك من تيني فناكرا مساك جندي مسامي إني على دانينك بوبوكولا فلا تصاحب غنيا إكنا بانا جنيغونيا تستعز به والسا إكا إيرك فني نينغا بونيا سورو أكن نفولو لا يروكو ني نمبرا ني كالون تيغو أن النافكيا سببولا وكن أفيفا كيكي يركو مني ibe fitini min soro iki wasad ola ika yuruku ni nambara ni kalontika ni munafaki ya dabla nafolotigu nyakun klinala wa azim hurmata dini iki ka dine horoma bunya ika dine horoma siki sabula ne ekra yuruku kele kalontika la nambara to munafaki setigi siksenkoro ika do o setigi ne be kuma ka lera ma fen fam ya islamen nunka kulaw misri te fo uko ngani nambara kera usembala ni kalontika usembala munafakiya usembala wa fukata se halu be kurane ere chonko kurane kalan keme fulani keme sababu nofe okuma wastarzuqillah kiki garjige nyine Allah ta'ala bolo mimma fi khazaini fe mimbe Allah ta'ala ka damandinga kono
fa inna rizqaka ikado e garjige de bainal kafi wan nun ni Allah ta'ala ko kun garjige dikar sama o basro garjige nanaka ba o kuma yire wasadu Allah ta'ala la ika setugu tatui wastaghni billah kika karika Allah ta'ala mene ningi ka ko bele jelen seme o masabaina an dunyal muluki ika jiyan masakew na setigu labanunu ikutwe minu ya dalendo nu ka sirate ala kola u ka sirate ala kara kola o kuma kiki ka ala mene ka o setigi langolun twe kama stagnal muluku ikomi o masake nunu fene karilendo tukomi bidunyahum nu ka jiyaye olu yu ka jiyaye mine utige flala ninku makobo Allah ta'ala la ku makobo alakira la ku makobo lahara la o kuma ni setigi sira ka kari alako ka ale makote alala makote alakira la islame kan nga iyira kun noro o setigi na tukunwa o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam amason abadan ka amba Khadija ka bonda konkon mun kama Khadija kan nafolotigiya kama sabula alakira ba don maoma ni bonya nyini fendo de bolo minti Allah ta'ala ko ala be ka jashilenya ke iyire kun teke kono inye kun klinala ni mami yi seme iyire haklila ka fo mashi hakli man fone kele ki ka don ma fililente ka teme eka ni mami isinsin ningi seme ikan nafolola ka fo ke kan nafolo de ko be eka nafolo de be buyani korotani kakaramad ema ki ebe ke manin de ye haklima ubolo ni mami yi seme ika fangala ka fo eka fanga de kelendo ka esigi jama kuna ki ka do ebe jashi sabula ni jama te itse ka ke famaye ni mami yi seme adama deuna shu ani kle edebe maudala nasungo ja ninkenye ki ka do innike bebo ngani mami yi sinzi ningi seme alala ki ka ko bedi alama ete fili ite dokoya ite jashi ite nikibo sabula maoma ni bunya nyini fendo fe mimbe fatu sigatala dondo eka bunya yerebe na fatu okuma alakira sallallahu alaihi wasallam akelen ka fo Abu Talibi ako yambe na ke adawla Khadija yerebe na chidem blakana ne yoro ni make fona kera senga fitini Khadija ka chiden krenkrene nana abeka danfen kuntigi nyini abeka chiye masa kanuba nyini ko Khadija ba fe ani Muhammadu ka audience ke nga nyogonyi kunye munye ko walsa ka seka bara nyogonya sama uni nyogonche walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin sikatala bunya be Allah ta'ala de tay ani alaka chiba ani limanya jon Khadija ako alakrama ako yabna ya ne binake di ikadon ebe minka kabini chiyetigiyala ani danayala ani ladiriyala ikado osiranema wanere yo donkoi ngane Khadija ba fe ikabara kenga nafolola okuma Khadija alekun kera kabini jahiliya wati ate goroko barake ni fun gorokoi akan nafolo te du odafe wa ayrefene te du odafe na kokon ala kira ka furu nya Khadija la Khadija kun furu lendo furu yoro flala Khadija a furu la ka kon ala kira nya chefla fe o chain folo o Hindu bun Zurara Tamimi Khadija kun furu lendo nimma Khadija ye den fula soroniye den fula Hindu den fula na hala okuma Khadija ye nin denke fula soro Hindu bun Zurara tai o kofe Hindu bun Zurara fatule Khadija chedo ya furu abe foma Atiq bun Aiz al-Makhzumi Khadija ye den kelin soro oye abe fo den fenema ko Hind kuma mena nini cheflain fatura okuma Khadija ay alakira nyini ayera kunye okuma Khadija ere jonye joro jumeme Khadija la korotala joro jumeme Khadija la kuntigiyala nyoro jumeme Khadija bolo bunya ani korotala ikado ni sanga ina chama Khadija ka da kongo walsa Khadija tukaseka ke ofurumusoy nga Khadija tu yaka datuku unye munkama sabula Khadija maye ninche nununa mimbe ka Khadija tu nyini Khadija ya yede nunumbe Khadija tu kan nafolo de nofe okuma Khadija
nin sanga in kɔnɔna na a y'a gindo fɔ terimuso dɔ de wele n'a bɛ fɔ o ma Nafisatu bintu Muniya ni k'a ka gindo sɛmɛ o la k'a fɔ o ɲɛna k'o ka taa fɔ Muhamadu ye ko ale b'a fɛ Muhamadu ka ale ɲini a yɛrɛkun na. O kuma ale ka kɛ Muhamadu furumuso ye. O kuma ci taara fɔ Alakira ye sallallahu alayhi wa sallam. Alakira a ye ci lase binakɛw ma. O kuma Khadija a sɔnna ka kɛ nin cɛ belebele in a furumuso ye. O de la kuma min na furusiri su ni o sera mun de kɛra o su in na. Yala o furusiri su fɔlikɛla cɛmanw n'a musomanw de nana kɛnɛ kan wa? Ayi, o ma kɛ. Yala o furusiri in su dɔnkɛla cɛman n'a musomanw nana kɛnɛ kan wa? Abadan, o ma kɛ. Alakira ka furusiri su yala minfɛnw tulonkɛra adamadenw hakili la wa? Abadan, o ma kɛ. I k'a dɔn furukɛ in a kun kɛra sanuman ye kabini bangeyɔrɔ la. Furukɛ in ka sanu fo a taara Alahu Taala kunbɛɲɔgɔnya don min furucɛ in ka sanu n'o ye Muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam. Furucɛ in i k'a dɔn a ɲɛkisɛ fila ka sanu sabula a ɲɛkisɛ fila ma haramu lajɛ. A tɛgɛ fila ka sanu tɛgɛ fila in ma haramu minɛ. Sen fila ka sanu sen fila ma taama ka taa haramu yɔrɔ la. A kulo fila ka sanu sabula kulo fila in ma haramu kuma lamɛn. A nun ka sanu nun in ma walimusow ka parfɛn sumaw n'u ka pomadi sumaw nun in ma o kasa dɔn. Da ka sanu sabula haramu ma deli ka bila da in kɔnɔ. Kɔnɔbara ka sanu haramu ma deli ka jigin kɔnɔbara in kɔnɔ. Nɛn ka sanu nɛn in ma deli ka haramu kuma fɔ. I k'a dɔn furukɛ in n'o ye Muhamadu ye. Nin furusiri su nɔrɔ de tun bɛ Alakira ɲɛkun kilenna la. Nɔrɔ bɛ a kɔfɛ. N'i ye kiniyanfan lajɛ nɔrɔ bɛ a numanyanfan fɛ nɔrɔ bɛ a sanfɛ nɔrɔ bɛ a duguma nɔrɔ bɛ a sogo la nɔrɔ bɛ a golo la nɔrɔ bɛ a joli la nɔrɔ bɛ a dusukun na. Wa nin don in Alakira kun kɛra nɔrɔ de ye nɔrɔ kan. An b'a fɔ sallu ala nuri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sabula Alahu Taala yɛrɛ b'o fɔ an ɲɛna Qur'an kɔnɔ qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. O kuma Alahu Taala yɛrɛ ko kaba ko Alakira ye nɔrɔ ye. O kuma n'an ko a ye sɔnli kɛ nɔrɔ kan o kuma an y'o ta nasu de kɔnɔna na. An bɛ Alahu Taala deli Ala ka kisi ni nɛɛma caman belebele caman kɛ nin nɔrɔba in kan n'o ye Muhamadu ye sallallahu alayhi wa sallam. nuru shawqin minka ya qamari wa ala lahami wasum madami sallallahu alayhi wa sallam. O kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam ale yɛrɛ de ye nɔrɔ ye sabula fan bɛɛ lajɛlen ye nɔrɔ ye. O kuma ciden belebele in Khadija ale yɛrɛ ye jɔn ye? O de la Jibril alayhi wa ala nabiyina salam a ko Alakira ma sallallahu alayhi wa sallam a ko ya habiballah ya Alakira ya Alahu Taala kanuba i k'a dɔn Alahu Taala ko k'a b'a ka salamu bila e Muhamadu kan. A tilara k'a ɲini fɛ k'i k'a fɔ Khadijatu ye ko Alahu Taala ko Khadija assalamu alayki. Salamu bɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn? Min rabbiha. Salamu bɛ ka bɔ Khadijatu dabama de yɔrɔ. Masa jumɛn do? Jɛɲɔgɔn tɛ masa min na. Salamu ma bɔ minisiri yɔrɔ kana Khadija ma. A ma bɔ an ka diɲɛ masakɛ ni nun yɔrɔ kana Khadija ma. A bɔra masakɛw ka masakɛ de yɔrɔ. Masa min n'ale ye sankaba kɔrɔta ka sɔrɔ nguloma t'a la. Masa jumɛn ko do? Salamu in bɔra de mina rahman. A bɔra hinɛ masa de yɔrɔ. Hinɛ masa jumɛn ko do? Alladhi allama al-Qur'an. Masa min ye maaw ladɔnniya kalanfɛn belebele in kalanni na n'o ye kuranɛ ye. Masa jumɛn ko do? Khalaqal insan. Masa min ye adamadenni nɔniya da. Allamahul bayan ni ka adamadenni dɔnniya faranfasiya nɔniya caman na. O kuma o masa in de bɛ ka salamu bila ka na Khadija ma. La ilaha illallah. Mun de la masa belebele in ye salamu bila Khadijatu kan? Khadija ka nafolo de kama Ala ye salamu bila a kan wa? I ka dɔn Alahu Taala karilen do ka bɔ nafolo bɛɛ ma. Khadija ka cɛnya de kama Alahu Taala ye salamu bila a kan wa? Alahu Taala tɛ filɛli kɛ ka na anw farikolo n'an ka donfiniw ma. O kuma mun de la Alahu Taala ye salamu bila Khadija kan?
ikado salamu in kɛra Khadija dusukun de kama sabula Allah ta'ala mako be an dusukun de la salamu in kɛra Khadija ka baara de kama Ala mako be an ka baara de la salamu in kɛra Khadija ka jogobaw de kama Ala mako be an jogow de la salamu in kɛra Khadija ka sabali de kama cidenya doni giri nunun tali kɔrɔ ka fara Alakira kan sallallahu alayhi wa sallam o kuma Allah ta'ala mako be an ka sabali de la diinɛ in laseli kɔnɔna na Ala mako be sabali de la ka Ala kota yi k'a to yen Ala mako be sabali de la ka Ala bato kɛ an seko damayira la o kuma Allah ta'ala ye salamu bila an ba Khadija kan a ka hɔrɔma a n'a ka bonya a n'a ka Ala dɔn ani dusukun sanuma min bɛ Ala ka sin Alakirama sallallahu alayhi wa sallam o kuma Abu Talib a bɛna furusiri khutuba kalan nka a bi komi an ka waati korona o kuma ni Allah ta'ala ye sigida wɛrɛ yira an na Abu Talib ye khutuba min kalan o kuma insha Allah an bɛna don o khutuba in kɔnɔna na o kuma furu in tɔ o kɛra cogo min an da bɛna se dɔɔni ma a la o kɔfɛ Alakira a si selen san 35 ko min kɛra o fɛnɛ kɔnɔ an bɛna tɛmɛ n'o ye an bɛ Allah ta'ala deli Ala ka sigida wɛrɛ yira an kɛnɛma na Ala ka wasani kɔrɔta d'an ma Ala k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati Alakira hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala Muhammad wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Amal maslama kuma ya fara cogo min na an bi kira bayan sallallahu alaihi wasallam ka kibaru de kan Ala ka amiklo dama Ala ka si jama yara na Ala ka nan saba bɛɛ an karamɔgɔ kɛ an b'a fo o de mutu wara aw yɛrɛ ka lamɛnni an b'a fo wassalamu alaikum. Mungkin